ni ɲininkali min kɛ ko dɔw de don a ko olu taara faransi u taara kalan de la k'olu taara a ma mɛn komi ni depuis sɔgɔma n'u donna ko fo wula fɛ u tɛ bɔ maana farala salliw u tɛ salli ko yala ni olu bɔra kalanyɔrɔ la u bɛ salli u b'u fara ɲɔgɔn kan wa a dagara olu ye u k'u fara ɲɔgɔn o tɛ daga u ye o de y'a to kafiri jamanaw taali problème b'a la silama n'i bɛ se ka ɲɛnamaya silama jamanaw kɔnɔ i kana ta kafiri jamanaw la hari n'i bɛ taa ɲa saratiw fɔ hari o don min y'a ɲininka ko dɔ juru bɛ ale la ko dɔ ko a bɛ ale bila ka taa kafiri jamanaw la pour ka juru ɲini k'a sara an ye sarati ninnu fɔ dɔw y'a to faransa ye bukali bila ko ale yɛrɛ bɛ faransi de ko min ni an tun k'a fɔ a tigi ye min ko a bɛ juru don a la ka taa faransi a ka juru sara a ye siɲɛ kɛla ka to yan ou bien a ka baara d'a ma a ka to yan a ko olu yɛrɛ bɛ faransi hari n'u bɛ su kɛlɛ n'u b'a siya man d'u ye lahalaw bɛ cogo min k'a fɔ i bɛ se k'i ka diinɛ kɛ wa a k'o ka gɛlɛ dɛ balawu min bɛ a ko olu de b'o dɔn n'u olu kɔni se b'a la mɔgɔ o mɔgɔ mako b'i ka silamɛya la i ka to mali yan n'a tigi bɛ se k'a ka juru sara ka to yan a ka baara ɲini yan k'o de ka ɲi dɛ wala o tɛ daga aw ye ni i bɛ wa kala in to ye dɛ i b'a to ye min wajibira hadamaden kan farila salli duuru i b'u salli ka wagati la dɛ Cheikh Islam Ibn Taymiya a ko hari baara min yɛrɛ dagara ye ni o baara kɛra sababu ye ka ala ka farida salli wagati tɛmɛ ka dɔrɔn baara in kɛr'i bolo baara haramuyalen ye mun kosɔn juma t'a file kɛ ala ko iza nudiya lisalati min yawmil jumati fasaw ila dhikrillah wa zaharu libayya ala ko juma don ni alimami sigira minbari kan salli min bɛ wele ala ko ni o weleli kɛra a ye sanni feere to ye a ka taa juma la sanni feere fɔra de ni sanni feere de tun b'o wagati ka caya sinon baara bɛɛ de b'o la baara ko diɲɛ ko n'a kɛra sababu ye ka ala ka wajibi bi ka bɔ i bolo ka wagati tɛmɛ ka o ko masina kɛr'i bolo haramu ye donc a tɛ daga mɔgɔw ka yɛrɛ tugun farila sallu ka tɛmɛ e la ko ni e bɔra o yɔrɔ la ko i bɛ u fara ɲɔgɔn kan o tɛ daga ye i bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo min k'i ka farila sallu salli b'o de kɛ bon ko ale y'a mɛn dɔ la ko alimami ratibu n'o bɛ misiri min kɔnɔ ko a tɛ daga o ni jama sallilen kɔfɛ jama wɛrɛ kana salli o misiri kɔnɔ k'o bɛ cogo di bon dɔɔnikɛbaaw ko jama fula misiri kɔnɔ ni dɔɔnikɛbaaw kumana ka lahala fula de b'a la lahala fɔlɔ ni bɛnbaliya de y'a kɛ misiri kɔnɔ misiri kɛra gurupu fila ye nin gurupu n'u ka damana alimami nin gurupu n'u ka damana alimami ninnu ko anw tɛ salli karasa kɔfɛ ninnu ko an tɛ salli karasa kɔfɛ alimami ratibu n'a ka jama bɛ salli n'ale bɔra nin fana n'a ka jama bɛ na ka salli u y'o kɛ laada misiri kɔnɔ nin tɛ bɛn jaakoya silama ɲɛma min bɛ wele amuru min bɛ a ka nin bali nin ye silamaw farafarali de ye ka silamaw farafara nin ye ka silamɛya farafara nin ye haramu ye nin tɛ bɛn misiri kelen kɔnɔ ka jama fila kɛ laada ye misiri kɔnɔ o tɛ bɛn mais min ye alimami ratibu ni jama de sallira aw bɛɛ bɛna salli alimami ratibu in de kɔfɛ wagati de ye aw mina aw bɛna wagati min alimami ni jama sallira a bɛ daga aw fana ye a ka mɔgɔ latɛmɛ aw ɲɛ a ka salli baasi t'o la dɔɔnikɛbaaw dɔw b'a fɔ ko ni alimami ratibu ni jama sallira ko hari ni e nana n'i y'a sɔrɔ u sallira ko i ka sagi ka t'i ka so kɔnɔ ka taa salli kuma sahalen t'o ye nin masayila yira la alladhinati da'ima libusi lilmiya wal iftai nin masayila yira la o la o ko jama fula misiri la cogoya fula de don an ye cogoya fɔlɔ fɔ ni bɛnbaliya de nana n'a ye wagati bɛɛ jama fula misiri kɔnɔ o tɛ bɛn mais ni alimami ni jama sallira aw fana bɛna salli alimami de kɔfɛ wagati de y'aw mina ni aw fana ka mɔgɔ dɔ tɛmɛ aw ɲɛ a ka jama salli baraji sɔrɔ baasi t'aw la wala o ko de la ye mun ye ko ciden yɛrɛ don dɔ la k'a to misiri la u sallira
usalliren ko fe doro do donna misiri la ya soro u jama sallira ciden ko yala mugo be ani munu sallira ka korode ako yala mugo do be surawula wa min be wuli ka salli ka farannen kai ka jama salli baraji sarakatama kelen wuli la ka salli ka faraka uko ni nya hadisa sahlende afulanna uko ko ciden ka salatu rajul ma rajul ajka min salati wahdahu wa salatuhum ma rajulaini ajka min salatihim ma rajuli وما أكثر جماعة فهو أحب وأفضل فهو أحب إلى الله وأفضل وكوني حديثي أمود كوتشيدن كون مغفلا كسالي أكاوسا يكلن كسالي ini mogo fula ka salli ɲɔgɔn fɛ maana mogo saba a ka wusa mogo fula fana ka salli ko ciren ko min ka jama ka ca dɔrɔn o de ka di ala ye o de ka ɲi ko o la ko ni hadisa ye amuda ma jama bɔ jama la ko o la baasi t'a la ni alimami ni jama sallira de aw nana ko a bɛna salli misiri kɔnɔ a y'a sɔrɔ sallira a bɛ daga aw fana ka mɔgɔ la tɛmɛ a ka wula salli lezina dayima ye nin jaabi nin cogo la ibn baji kelen ɲininkara ya jaabi nin cogo la ibn samir rahimahullahu aka majmu fatawa kono wa rasailu a ɲininkara nin na a y'a jaabi nin cogo la ko baasi t'a la jama fula ka kɛ nin cogo la jama fula min tɛ bɛn an y'o cogo fɔ n'o tɛ anw nana salli jama alimami de kɔfɛ wagati y'aw minɛ a y'a sɔrɔ u tila a bɛ daga fana ka kɛ jama ye mɔgɔ ka tɛmɛ ka la salli bon ko alimamiw do ko n'u bɛ wa furusiri kutuba kala u bɛ sinankoya ni tulonkew do kɔnɔ bɛ cogo di bon an ko misiri ka sɛnɛya alagawi an ma bɔ o la sisan fɛn o fɛn y'o manamana kuma in n'o sinankoya kumaw de janko kutuba min b'a kɛ ka kala ciden ka kuma de don sinankoya kuma ani ewa tilonke kumaw man ka don o yɔrɔ la pewu sobe yɔrɔ de don furu ye diina ko de ye sobe yɔrɔ de don ayaw de bɛ kala hadisaw de bɛ kala ciden ka hadisaw o kalantɔ ni o fɔtɔ kana kɛ ɲɔgɔn sinanke yɔrɔ ye ani tilonke yɔrɔ o tɛ bɛn silamɛya sariya la a bɛ sobe de la sinanko yɔrɔ tɛ bon ko dɔ ko an ye misiri ko min an bɔra la sisan ko dɔ ye a ka so jɔ ka misiri jɔ a ka so kɔnɔ ko ale ka taa kɛ alimami ko bɛ cogo di ibn samir rahimahullah a ko ni a kɛra ko ni mɔgɔ min y'a ka du jɔ o n'a ka damana misiri jɔ ana sallo kɔnɔ ka damana alimami ta ni mɔgɔ o mɔgɔ ye se sɔrɔ a y'a kɛ o cogo la jɔn bɛ na misiri kɔnɔ o bɛ o ko minnu na o ko bɛnta anw tɛ silamɛya sariya la n'a y'a sɔrɔ i ka du ni misiri ka jan e bɛ yɔrɔ min misiri ma surun i la i fana ni setigi ye i ka yɔrɔ feerelen dɔ bila k'a kɛ misiri ye pour minnu ka surun e fana la u na jama salli yɔrɔ sɔrɔ u na misiri sɔrɔ baasi t'o la o ka ɲi mais ni o tɛ ani jama misiri dɔ bɛ yen ani o ka surun e ka mɔgɔ ka du kɔnɔ ale k'a ka damana misiri jɔ ye ani misiri min bɛ yen fana a jama salli wajibilen bɛ aw kan e man ka taa kɛ o alimami ye i man ka taa kɛ o alimami ye a bɛ ala sɔsɔ ni ala kuta min ɲa i y'a dɛmɛ parce que ani n'a ni jama misiri ka surun misiri min taali wajibira a kan n'a y'o to yen ka misiri jɔ a ka du kɔnɔ ka salila kɔnɔ jama misiri jama wajibi salli ma bi ka bɔ a kan parce que ko ciden ko ale haminana ka taa mɔgɔ minnu ka du jani yala u tun tɛ salli ya ciden y'a yira de u bɛ ka salli min ko ka du kɔnɔ de tɛ wasa kɛ fo u kana misiri de la wala n'a y'a sɔrɔ a tigi ni jama misiri dɔ ka surun misiri min ka kɔnɔna salli ye wajibi a kan ale y'a ka damana misiri jɔ a ka du kɔnɔ ko e ka kɛ o alimami i ka tɛmɛ jama misiri la ou bien i ka jama misiri tɔ i bɛ taa salli olu nɔfɛ a tɛ daga i k'o kɛ taa salli jama nɔfɛ bon ko dɔ ka ɲininkali dɔ bon ale ye aya min fɔ ko isa ye min fɔ
o mubassira bi rasuli yati min bari simu ahmad koni almami yen nin kala sallida ko misiri be ba fo sallallahu alaihi wasallam ko yala ni ciden to fora ka to sallila ibe sallaka wa don ko baw nyin karanina o ko ciden tumbe ayaw kala muhammadu rasulullah walladina ma huwa shiddau lil kuffar urhamau bainahum masabatu ko cebon tumbe salli ciden kanununa inna fi salati la suhulu amma sabati ko sebo ne ciden nyenno ayaw kala ka to fo ewa aya kono ka to sallila ko sebo tumba fo sallallahu alaihi wasallam o masabati ikana fo o yorola mula kono wa fi sisa ibe kono semu do tiala il faut que ça et plan tout monde dina changement wal may ko ci ka plan ça ka ak ça le soit le ça c'est wal ma wa do dali dina yo ka ci dem na wu yo faut que lo du la ni ko na ko do rebu da me ka sunna ala ko wa sa kan do yo ni sunna ko ayemi fo ko min ya fo to me rejo soso nonu nete do lantu lamme ko muso do ko be rejo soso ka sisa ko muso do be bo rejo soso ka kube unyona muso bila sira o ka cewu mina chogola ani dilawun chogola bo kuba fo kono aba haketo akramakumullah ko muso be konon kise minci isira chamashela ko ika suratul ikhlas yuriduno ye o be konni bi kadilan fense ka fense ni suratul ikhlas ye ko be nunun fo nak as-sahara ko be nunun fo ni nyede katilon ke ken alaka ayawiye wala tattaqidu ayati llahi hujwa akana laka ayaw mina ko be wulu ke tilon ke fenye ayesira alanye me konanjia mun fuye ayesira alanye o ma yelfiju min qawli illa ladayhi raqibu atidu hada madente kuma sufili ka boyda fo alaka sabali kilaw de be koroba be sebe tawa shaytani kan nyamar kando fana wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun alako shaytani kan nyamar kando nabi hada madun nyamare kafin fo alako lani alaka mi na doni tubolo donc hada madin kasir alaje ahmar ibn hanbali alayan siranya koso tumami atumbe banala bana giriyara abe ngunu ma ube nguna de to abe nguna bana giriya koso abe nguna ukwama ko bisirina ko ewa aya min nana wa ma yalfiju min qawli illa ladayhi raqibu atidu ko har nguna bala be sabede fo ahmada ya kan nguna imina fo kata sama nguna tuma mu yenni aya foy ko har nguna ba kono de aya kan nguna tige fo kata sama nguna cogo de beta erjo soso ka tilin ko keni alaka ayaw nin ko suka silame sariya nyina na fende kwa dilan cogo silame sariya ya fo wiyo ako cede ni anya ka muso be jenyo nya ko be se ibe e wa mununke silame sariya be fo ni tara jadil maadi fi hadi khairil ibadi minye kafo nyogonya bila sirali few ne kafo nyogonya chogo be aba kono don ke ba o manyina ko me kunin ko suku tala de kiden ko de ni be sika musoma ika fo bismillah allahumma jannibuna shaytan wa jannabu shaytan ma rajaqtana kiden ye do mi undi chema o yere u ko chede ben ni fo do yebunu semini nyinin ka ya da muso fana ben ni fo ko ay chede ba fo ako be ko misali aba hakketo ako cede be ko mi dumune ka be ko mi ni be dumune ke ede ba fo bismillah dumune ba fo bismillah wa ako mi be dumune ke de be bismillah fo ako cede be fana be mako dilay na abe ko male de dumune ke rayne ale de be bismillah fo te musoka ninde fora abe ninde fo musowe anu bu masiru chewunye koro chogomi wakati be muso parlen ka suru chenye koro wakati be muso kasa jala to kasoro iche bolo wakati be muso ka iche adimine do wakati ma degune do wakati deguta ka wakati mi ka ulude do ikanka anyini fenna wakati mi ikam ewa fe dia fe makunyina fe wakati mi bodo gele ya baka wakati mi ko do no ya baka wakati mi ko ulude koroshi abe nunu de fo mo ye
mais aw be teme nunun kare ko dila fen sote ayatul kusini abake ka bone jigi cewuka so kono akono na fililen bena doya akani aka jurula sugu kono masura bolo ano dimino konna fililen nana e fana nana kun ka sabune banna de ninte kamutulu banna de eno be se ka nyogon ta cugudi bone baka ewa kenmala ni anana so kono fana na bone jigaka abe ulu de kolosi sarafu tumbu udemmuso bila sirani ulu de iche kolosi ikima siri che wakati be chide nyere tumama ye muso nyuma fa ye mufu faida na dereta ile sarratuka chide nye muso nyuma fu duma ko niya allaji wakati ibe ni sonja parce que iba surullah hala nyuma na parlente kasa jala bala be chogo nyuma na be kuma nyuma fu ya allaji dro ibe ni sonja niya nya mariya abake wayja amartaha atatuka niya nya mariya min ni dro aboke chide nye nunu de ate nunu fo nyogonye ambe min fo ya israla nye nin silamiya sariya manyina foyiko sariya ye munun fo ko aka nyogon bila sirano ye aye ulu de nyini delela ube munun na ko ulu fo min nin ko sugu munun fulen ni nye katirun ke kene dina ye katirun ke kene ayaw ye ka dina ni ayaw ke ciatiri boye haramu alaykunna oye haramu ya au kaka yere saniya ka bogoma ambe min fo ka bila salmi fo ye ni nye bo tusuru nimbe ko kelende ko ya fo ka faraka ko ba fo do ye fana har muso do ye ko ka koliji to yika di ka chema kami ubi ka sugune di maka akami ko do ko le ka konyo chena nim koso ambe min fa bebe do ko kelende ko no ka siralanye muso ka sira alanye nin ciate bo munu ni mana ko munu fulen ni kafirilla dege munu fulen ni ka nunu dabila ala manyina foy ko hari e wasuru Sheikh Albani do ya nyinin ka ba haketo do ya Sheikh Albani nyinin ka ko ewa che nini ka muso be je nyona ka fo nyoma ko eki che ya dama ka do adda ko na bo chugo ya ko mina amali kilab ni fa'ilati kilabi ako wulu de boke wulu ni mo min ba fe ka wulu cheni wulu muso dadege ko ke nunu be tara e wa filimu kuntan nunu lajeli de no fe sala fute ni sugudo do be ta fo ko e wa ko ala ko e wa nisaukum harsulakum ko ala ko aka muso ya kasini ke forode ko munum ba fo chei kanika cheya do muso da kono ko walu tolu yu ka delra bo yoromi ngo qur'ana be nyogon tawsire e de yenni fo mamadou ibn hadi madigali tuma me ale nyinin karani ko suguina ale ko haramudo ke ka ce do muso da ko haramudo ko ala ko fatuhunna min haythu amarakumullah ni e ko ala ko qur'ana kono nisaukum harsulakum fatu harsakum annasitum ayawrete ya fatuhunna min haythu amarakumullah ibina ni kam muso mayoro de la nya mariya ka jenyo nya ka yorome tawsir kala dumanya fo ko ewa tawsiru kono ko dabe o daye ewa cheya do yorome tawsir kala dumanya fo ni fatuhunna min haythu amarakumullah ci de nyire yo tawsir ka ke faraju e muso nyefela parce que ci len na le madina makan kawo aba haketo nu ulube yawa muso jenyo nya be muso jade kadda muso ka me madinan kan ulu yu kan muso dele minna ibi kan makonya na bo muso la ka dalen to kereferite daka tuma min makan kawo do ye madina muso do ewa furu uku bu jaka jewno fu maso uko an madelini na de chewtena an manin chokola de dalen kere la ibi ka ewa min ke bake kuma sera chidema wala chiden ko ewa fatuhunna min haythu amarakum nisaukum harsulakum bo akonna ni kam muso jalendo aba kere kawo abirilendo chugo min kadai je annofo yorola me ija kana fil faras na kake nyefela la de donc nyefela de forie data do nyoroe
Mamadou bin Hadi bin Margali ka ko mun ka juguno e fana ni ce fana ba nenke ka muso fana ewa nyefala ko fana ne akon nunu filimu klajede nana ni nunu ye kafiri la dege ani filimu kuntal laje o de nana ni nunu ye hari doni ke bagaw do nunu nya la daga ko furu nyogoma fulala be damu soro ni cogo aka ke ko men ni sugu ante mo ne si hay aka ni sugu ke ay nunu toye ay nunu to ni sugu ante mo ne si haw ka aka nunu toye donc ambe min fos muso ay sira lañe filimu kuntal laje munun fulaw bolo naye minye filimu la kata o fo nyogonye ube kafiru be kuma munun fo kwa nyogo nyamranu ya aw silama fana kata o nyukana kwa be nyogo nyamranu ya ka be barake no de islamiya kuno oni islamiya la dabu tetade ay sira alanye aka nunu nye futoy ambala suba ni ko alebe jago ka to na abe sunne de donc mais ni ego qui est fini ça il va avancer il y a les pro comment il doit être il y a plus de bon ko doko alebe jago de ke abe fini fere mais ni eko ebe fini mi fe ibe avasi dama abe fini commande ko be chogode bo doni ke ba ko commande min fule ninye akana biya ka ben kan minye wajibe ni fini nana ja ko iba tade o ben kan kana ke akal lahidu di nyogo ma lahidu minni wajibi ta be daga e ka bo abe daga le ka bo nebe nim fini sugufe a hanne ba nyini kana na ni ikera sambaga ya fule ni maka sambaga odo no seminu ko rahimullah ko na benna nin chogola basi tala me na benna ka dantiga ka de ben kam minye wajibi nebe fini commande ede kama na jakwa ede basa akon nimbedo hadisa inde kono la yabiu ma la yamluku ini mogo kana be fenna ka fera la minti kamarala abedo ode kono donc abe lahiru tanyo na lahiru minte laysa la ahadu murjim lahiru minte jako aliye donc na ye ewa avasi doto ibolo afule ne awasi fule na ni kera fere bagay nema ambe nala ni mbetige ka bola ni makya sambagay bin ka worita mais awa akele mak lahidu nke lahidu wajibi lenye ka ke komisan ne fere kera akana koye bashi tola donc lahidu kadinyo go madro min ne awajibi len ta kelen ka ebe minan nyini kana na kera le felay ayasa na maka felay ayato na yake nin chogo de la bashi tenena mais akana dantiga ka lahidu shiri jakwa minan kana na fana jakwa le ba sarwote be bon ko ulu ka yoro la ko almami munun be ube mori gana yake be bagaw ne tafu shiri abe daga ka sallu ko fe wa ate daga ka sallu ko fe ni misiri wore be juma wore be min ka almami to sugu ke ni tawdi tigido ta sallu ko fe ni ote salli fana salli ka sokono almami sabatira ko abe mori gana yake qatimu goshini few o yashirku akbar murajul min al-milla sallite sahu ko fe almami yatta fo be ni sabinu siri ta pe siri la ni sabe siri la sallite saha ko fe kana salli nunun ko fe ni almami wore be ta sallo ko fe ni almami wore te o juma kelende fana be salli fana salli ka sokono bo dole ke ba ko fo ni sirana fitina ye e yo mo min yete se ka misiri bila ni ko ni misiri bila nyinin kalu de bena ewa fitinau de bena kelew ni fitinau ni ewa feumbe taki segere e yere tese munun koro ube uba fore ki ge kabo dugu kono nunu na nyogona be doni ke ba ko ta salli u kofe menni nana ka soko ne ka saki ka sallika ko doko sogo munu consulate ko consile nu bena mana sogo munu bena kabo kofe ulutu kantige chogodo
yala be da ku dowa don ke ba ko sogo bora yahuda jamana de la ube nasara jamana na akante ra chogo mi etora dankanati bolo lesiri la yahudiya ka kantige fe nasara ka kantige fe ala yo la daga nyede e ba dude ni min bangira yede ko nin kantiga ma kantige sariya chogo la kanodu me no ma bangiya daga ola do semini karahimo la ko de lay munye ako ciden tilela mogo dobe kungo kono burusu mogo do na cide ma ko an sogo do bena awma antu kantige chogo do ambo ke chogo de ciden ko sammo antum fakulu akwa ka bismillah fodro akudu wala sogo be bo silama jamana de la sogo be bo yahuda jamana de la kanani nasara jamana adagara silama kodo fonni min kantigali chogo do dankaniya soro de boro ku ya gosini martoni kurande ama kantigo la kanodu men ni oto do lesirila aduri daga de ede Bon, doko droko aleka musobe idasigila ko ale sera makatu idasigila aleka lanyinite kasage kuma fula be na durukiba bolo doko muso koni be idala ni koni jera no fe drokore ya sage doko fana ikaja no fe ni sagili ngania de ni yorosa ni kiri ni qadibe jamana kono adebe ale debe ni yoro fula na ye kiri tigani minye me don ka kono be nun kuma fula de fola bon ko doko ni be salijita nyina na ima bismillah fo hakili jigina yoro mi ba fo yoro de la ube ibe salijita kure la bismillah fo li saliji sarati do tew don ke ba ka kuma sali ko sunna de do parce que hadisa min nana ko salijite mogoye mo mi ma bismillah fo saliji damina to hadisa ma kenya bo aka kenya baliya de ya to sisa uko ola ni be salijita ka fo bismillah sunna de do wajibi tika ni mogo min nyafo akanyi me ni mogo min nyinana ko fo itika salijila bo ko minye ewa tile saba sarakati bo ani tile binani sarakati bo ko ulu ye bidiyai meni eka bange baga tara o yorola ako eka ta nofe kata kumbe ube kata nofe kata bila ube kata ta ko yebo kewa ni sheba la ta atal makhluqi fi mashatil khali iba banga yede ka fu ko sugu min fule ni tile saba sarakati bo min fule tile binani sarakati bo min fule tile wolon fula sarakati bo min fule ikele ni kele iba bila sira bidawdo haramu do utebe silamiya sariyama ni amaso oma na tara kana faraka bidiyinka la ta'ata li makhluqi fi ma shatil khaliq ciden ko te daga ika damfen bato dam masa kutalila ala yire ko qur'ana kono wayin jahadaka lan tusrika bi mali salaka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko bange ba fula nu yikele ko ka fula na farane alaka kana tugu fula ko olade kanu fula bato olade kana soko kai me uka je maslaha to min daga rendo okuye me kana fulan ka foyan ko nike don ke ba ko fulan ka foya fora da lede junubu kumba bay sino Allah soso be de bokono aw bunu semi ko rahimullah ko mo go nyana nim bange baga be bidiala ube abe Allah soso la nim bannaka Allah soso inke anofe ni Allah nya ewa akutade ako ay akunni bange baga yibila ala kutane ala sosola niyo ke iya kuta oyere de la minni ala soso intoyede yinyana ye nyuman kai ayo de la ewa fale kabomi unsuru agaka jaliman aw majruma ciden ko ibalima deme
ni balima na abake ka mugo tonyo ademe ni mugo bake ka tonyo ademe ciden ko sebawma ni mugo balima be mugo bake ka tonyo ka deme o demeli o donendo mais ale ni ale de be tonyali la do o be deme chogodi ciden ko iba mina kabo tonyali ndela iba mina kabo tonyali ndela o de ya demeli wala koy bange baga fana bato ani ka nyuman ke bange baga ayi bila bidia mina ye bila la soso mina de ito de ke ka sama kabo bidia ina ka sama kabo la soso ina ka sama kabo haramu ina o de ya batole iya deme o de la iye nyuman kai o de la mais ni etara abila bidia yoro ina itara ta bidia yoro ina ebe junubu soro kata bidia yoro ina kata ta bidia yoro ina o junubu nyona be daka bon ni mo kera sababu ye ka junubu doni dai baka iye nyuman de kai ube ye jugma de kai iye nyuman de kai ni kera sababu ye junubu madaka iya bato de iye nyuman kala odela mais ni eye bida inka no fe ye haramu inka ibila haramu na la soso minna ebe junubu soro haramu na o nyona be daleka iya kuta odela donc fonni nka fam donc ajeya ye ni ewa togo nyuma ye ani konanjani yere majigi ye ulu na nyogona atebe ekata bila atebe ekata akumbe kabwe bo ko burusu kono nauna ko doloke bado be ibasoro ikere ube bolendo obe almami mununa be dage ka salla ko fe na ya suru lawra sutura lendo parce que tie ka lawra grima yere kata bara kana kumbele na ya soro kata bara la bara dogolendo kata bara la fo kumbele fini bola ube kulushi bola oteye o mabo keneka donc akas aye minke foy akas salli dafalendo salli saratu dafrani lawra sutura dagare ka salla ko fe donc farikolo tobe masutura na ma ewa masiri ani fini dafale mi na mota aye aya de je o yoro la ya bani adama ujujina takum inda kulli masjid yani inda kulli salah hada madin kuni ni be jo alanye koro jo chogo nyuma de la fini dafale fini nyuma o de timelendo o de baraji kabu aye o de bila ni lawra sutura me na ya soro kata barayina kana kumbele ina udatugulento ibo beye mana barani kumbele che yoro dobe obe bo lawra bora ola barani kumbere che koni no o yoro do koni bolendo o ye lawra ma sutura wala ni yo do dafale mbala lawra ma sutura sallite sa ko fola parce que ni sallira ka lawra ma sutura kata bara kana kumbele sallitiye ala menna ya soro o sutura la donc a sallene fini minya na dafale ta mankero de barajile me sallibe sa ko fe ni lawra sutura eko magaro inambe ko alema araka fuyi so jama kirna ben tabe sika do mo na mom lu jama na fili bani bon ko ambalma do ko ale nana jama salli ama foyi soro jama no fe mais ale fana ye masibugo do soro e mana aye do soro o fana ya soro jama sallera ka to me ale benna doma abaki ka to sara ale be se ka do ka faro ko ikalla nyini to dia alladhinatu da'ima li busil mulistayni karani nan ko basitala ko doni ke baw do ko teddaga masibugo fana ka ke alimami mo goreye ko fo haw do ya fo ko meddere latte ko della sahlen site mimbe masibugo fana ka alimami yabbali ko ola addagara ifana ka salle o fana nofe subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik